kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maw kungan bora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kulafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kungan ko ba fa dugu ngola ni be o information yere soro igo Lumière TV groupe Lumière audio adai Lumière TV awulila delikola Lumière TV kanun balunga uteke aujugu sawoye abada awiye chawye awiye musoye amunu sigileno watirna ka kunafoni lame Lumière TV o sanfé foli antani ambole sewma Facebook YouTube TikTok ka kunafoni ka jele nyini ka dawma o yanga wuli ka jona nga baray bamana okuma do ko adama de kunafoni ka kona barabe fa ka soro ama femblada hakili ka fa kama kuna bora bifa o hukum konna ka tafe ambita kaikaw fe Mali région gale nantare no ibina ye ka fo ko abi fo fe mako migrant de retour o te mawre ko mamunu taratungana nu segere kana so lu ko ni mawye mamunu ni amfla watim na sisa u ko ni ma binani no duro hake o tara ka kuna foni di kuna foni di mi biseka to ulu biseka reinsertion soro ani fenwere ko baraw ke misaka to bi baloya ka soro ko hakili mijigi tunga fe utara tunga minna o fana ko fe awka donga foko wal sanga kuna fonu ko nana kaikaw fe no ni atelier bilbay akoni sigira yoro membi wele ko école de kay akera o de konana nabi fo précisément domima ko na fo vendredi no juma temene to kalo nambo kono février kalo otle woro ngala galaje kawko fo no wuli ga doni bara en koni kera anga ministre mi ka barnya chilendo malio munisigire mbi koka fo kata afara hanga jamana ina fo organisation no ubule ko organisation internationale pour les migrants na fama ko oyem fo kata afara hanga ho conseil malien de l'extérieur ulu ko ni de yuti kari nyoma kani wuli ga doni bara en koni ka sikisenga mimi chekato kai migrant munu nana ka bo ina fo koka ulu koni na forma ko malidon munun tara tunganfe ndu segere kana so ulu biseka ke mawye mamun biseka soro oni anyona wore ko baro ke ka balo ala ka soro uma tungan nega minatuguni babana ko kumado uko ko musoni minate ika furute na mansuru seke acheka jugude neta ka laje amita gawo fe no gawo fe nantara amita abifo fe munuma ko temaba siraka mi fleni gawo ani forgoche ya tagalaje forgo dugumi nabi gawo ni Niger oni nyogonche sira membita yeno aboka dugu ngoni agera nafo fenye femi ni adama de untusika sira asira ko sobe adama de unkoni unuka bagaju koni ko majugudo koni kumasira da unyewa ko ingoni ndiata ka laje akera inafo for domader no odeye inafo sugujo mi meke tle dugu dola mau fana be wuli kata o daire manyini o sugu nuna niya konita ka laje komini miwele ko Soni Albert no obi gawo koni marala ale ni fogono nyonche koni majugu do koni uye sirada manifunye wa Allah taala no ye masao ka masai akoni ye sababu ke ni ko ina adama de ni matala me manifun ka bolla fen anu ka inafo fen chama ukoni obele jali chena ni ko ina wa manifu munum bi sira dani manunye ko kumbi moto de ka no oye boli fen wa nyata galaje abi fo femima ko marché hebdomadaire no odeye sugu josira nuye ni wuliga joni ni bara nungoni ko ako bela jeli kera ina fo le 8 février 2026 ote kuni ya sawa yata kalaje ni sugu jo koni o sababu ya Allah ni manu koni uye galaya soro galaya mi ni akara sabu ye ko ga telefonu anuka waru anuka ina fo machine sumbulo ku bela jeli minuna odela amba fo doron ko la kana bariya kunalisa abi anga faso ba malba kono précisément gawo région na ambese ka fo ko fendo femi ni akoni ma ban folo bamano ko ga kumana koni ya mega ngata kono yorola se ko nta de jara ambita segu ko fe no se ko fe demsen lamado ale koni ashude nana ye koy wa ayera jidela nim demsen lamaye mado mami na awulla sogomada fe précisément santa ani duru kamelen koni bitta ashibita olla na fo abifo précisément na fo segu yoromima
ko Sebugu na ale Segu commune doye ni ta galaje tubabukalo otle woro no juma temene nin kamalen koni ale wulila kata atarke do fe ko ka buli aka inafo so otedore koy animal do na be fama ko bagando bagami bi maram ko kaso ka sega alama kalbita ko jila kamale ja abeka asayoro de mage wode laibina yaka foko naka nyetani ulam flawati kamalen koni naka ani so ingoni uye nyawon soro badala wa utara jigi yorola yoromi ni akeda sababu ye ka kamalen koni ka bone anina diata ka laje sibiri temenen koni kamalen koni uya shudo bagan yere o koni tara kamalen nofe sabla kamalen tara bagan fana tara lahara nin cogoyina wa an bɛ a fɔ dɔrɔn Allahu taala ka jigin yɔrɔ ɲɛ ka kɛ aljanna ka a kunbɛ yɔrɔ in na a daga yɔrɔ ye bamananw ko n'i y'a mɛn ko musonin ko a n'a a den ko o bɛɛ lajɛlen ye muso n'a den de mais n'i y'a ta k'a lajɛ bamananw ko ka kuma na tuguni ko muso a n'a den ko janto kan ka k'u la jɔn fɛ an cɛw an kɔrɔw ani an dɔgɔw ani u balimaw anu samɔgɔw n'i ye bamanankan ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'o lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko kɔrɔ de b'u la sabula bamananw ko ka kuma na ko n'i ye muso sɔrɔ k'i b'a cɛ sɔrɔ n'i ye muso sɔrɔ k'i b'a den sɔrɔ i m'a ye an ka politiki mɔgɔw ka wulikajɔ n'u ka baara ɲɛsinnen b'o de ma ko muso u ye o ye ko ka di musow ma parce que ni muso sɔrɔla dɔrɔn cɛ bi sɔrɔ wa den yɛrɛ o bi sɔrɔ an bɛ taa Segu halisa n'i ye Segu ta k'a lajɛ a bɛ fɔ o fɛn ma ko tɔn 120 tɔn 100 ani tɔn 20 o kɔni ye sukaro ye sukaro min ni a taara ka taa di segukaw fɛ nɔ tubabu kalo précisément min n'an b'o kɔnɔ février kalo o tile 5 jeudi dɔn tɛmɛnen na yata k'a lajɛ nin wulikajɔ ninnu kɔni kɛra an ka minisiriso fɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ précisément i n'a fɔ an ka commerce ko n'o de y'an ka jagoko ye ani jateminɛw ni fɛnw ka ɲɛsin jagoko bɛɛ lajɛlen ma o de tɔgɔ ye ko Musa Alassane Diallo ale kɔni ye visite kɛ nin yɔrɔ ninnu na dugu min bɛ wele ko Nbawani ale kɔni kun bɛ ani Siribala n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri Musa Alassane Diallo kɔni n'a jɛɲɔgɔn n'a balimaw ni a ka baarakɛɲɔgɔnw kɔni u ye wulikajɔ fana kɛ ka taa ɲɔnɔ cercle la a y'a jirala k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma Segu région na ko sunkalo min bɛna n'o ye lahɔrɔmakalo belebeleba min kundannen b'an kan ko o kɔni bɛna kɛ ka sɔrɔ segukaw bɛ lafiya la wa tɔɔrɔ o tɛna sɔrɔ sukaro ko o kɔni hukumu kɔnɔna na wa wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ min bɛ se ka to sukaro bɛ se ka kɛ nafalaba ye ka ɲɛsin segukaw ma namore hali sisan bamananw kuma don ko n'i y'a mɛn ko nin ta nin bila se ka caman de jirili la ni kelen jirila i na o ta kɛ da o ma an bɛ taa Korokaw fɛ yen nɔ n'a fɔra ko Koro o ye dugu ye dugu min filɛ nin Banɲagara o kɔni mara la Koro denmisɛnnin précisément 230 ko o de kɔni taamana n'a bɛ fɔ a ma ko déplacé ka bɔ précisément o sigiyɔrɔ la ka na i n'a fɔ o dugu in kɔnɔ n'i kɔni y'a ta k'a lajɛ nin denmisɛnnin ninnu denmisɛnnin minnu ye kalan denmisɛnninw ye a bɛ fɔ o ma ko écoledenw u ka wulikajɔ n'u ka baara kɔni a kɛra sababu ye i n'a fɔ dɔw ka baara kɛra sababu min kɛra ni denmisɛnnin ninnu kunbɛbaw ye n'a bɛ fɔ o ma ko le bureau d'assistance communautaire de CAP i n'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko kalanyɔrɔ ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen nɔ u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin denmisɛnnin ninnu ma wa dɛmɛ ani dɛmɛ o kɔni bɛ ka ɲini coopération fɛ coopération min surtout min ka baara ɲɛsinnen bɛ n'u b'a la ko coopération suisse du Mali ale kɔni de ye wulikajɔ kɛ ka nin kapu in n'o de ye kapu DH ko o dɛmɛ min bɛ se ka to denmisɛnnin ninnu kɔni bɛ se ka kalanko u ka kalanko bɛ se ka ɲɛnabɔ o bɛ se ka don vraiment classe kɔnɔ ka kalan kɔni ko o bénéficier min ye u ka hakɛ belebeleba dɔ ye wa nin denmisɛnnin ninnu n'u somɔgɔw o bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ Korokaw fɛ nin waati in na maa 200 ani maa 30 denmisɛnnin kunda n'i y'u ka famille ta ka fara ɲɔgɔn kan sa o ye maa camanba ye dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ni wulikajɔ ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunun dimanche tubabu kalo 8 février kalo san 2026 Korokaw fɛ yen nɔ
Nambore ambisegi tuguni kata akei bamana ko kuma do kon segeran che koroma obi domba de chaya sino o te gojugu ye koy ni ada galade emita ina fo kai ka fe no tuguni nyogonye ni hakili sigi ni kuma ani jetamino oluko ni kera alsa migra on ka kola no odeye ambalmaw ye munu segira kana kabo tunganfe délégation belebele ministre établi de l'extérieur ministre des Maliens établi à l'extérieur allez ni intégration africain au fana kofe oye moko ko ne farla ni ministre subay mauka katani manu non ko ni katu ka konuka jetamino bele jeli kembe se katu ni megara nun ko no bisa ka kumbe choko nyumana ani ni megara nun fana obise ka famiyel nyuma ani hakilisigi ko osoro ni kai kaw foyeno ndu yu ka so yere sa wala sa tungan ko ni ukana seka anega mine ninde ye kunafoni mi groupe lumière précisément lumière tv ke rédaction sera ku faranonka ko diaw balmake naw denge mamadou sala toura kula sa awma bamano ko anga janto nyogona anga hakil to nyogona anga nyogon la famu anga sira kelenta on fa bedeka sino ni dari kelina ni wara yesoro abi dumgoy dongo ni ne kumba fe ga foyna aya kamena la sonama ambi anga foli la si anga kanubawma Fatuma Tanyan Batuli Bintanyan ambulu fo uliye tulisi groupe nyama bawye kamamtu tarawale fo yele electronique mina ko faranyonka ko dawma aklijigra wode uluka wulga joy cedo daw te ko mbe kamera ga mununa mursala touré kuma bara ko menere bulu otmana sa anta fo no kaya kame shini dalama bachi kame nyawon sura wa salam. Salam alaikum, c'est moi princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Che ani muso Demsen, groupe Lumière TV, Audi Adai, Anyamoroba, Oye Tonton Amadou Salatouré. Malide Nuyo, Anga Benke Lema, Angambolo Dinyoroma, Kanfaso Malibonorola, Koraya Akili, Koraya Manaka Jawili, Koraya Manaka Jawili, Demiseni Akili Mane Bolaji. Anchigi ban famino kani olukera paso chibara yetu oba usira an demi sound jigi biche committee for committee ye chen kono an bigo be dani yebi an mali ben kono Europe Malion Lumière TV maukunga mbora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kunafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunga ko bafa be dugu ngola ni be fe makew balma muso electromina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamoutou Traoré yele électronique aflani nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamoutou Traoré iba soro yenno imo menacé minama amina bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamoutou Traoré Kayorola ni enyo me bla chenje kul sanfe tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamoutou Traoré Kayoro segre yele électronique hatte Haumaye Lumière TV makotisa fangati karaba Sarayele la aurela ne kamaurema Europe Malion Lumière TV maukunga mbora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kunafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kunga ko bafa be dugu ngola ni be fe information yere soro igo Lumière TV Groupe Lumière Audi Adai. Lumière TV awulila delikola Lumière TV kanumba lunga uteke au jugu sawoye abada